o mana wara fana la ka zikira ka anga o laba info sisa ambe bitajoy o ya hudu nasra hud pardon madon na tulinde don na dinu ma biyo alhamdulillah don na do dinu ma biyo hud voilà hud wa ndade ayde do kamo ke don na ni ma shuina alhamdulillah che kasa mo fe parce que ako alko ka ma jakko sebe quoi wala sisan kene ni ba manongo ko koro ba mo yoro farida wallahi wala yaso alko ni leni na bi yoro mina abo couleur de ta quoi ya hudu betedi ni ale marfa kisa sanga da dogon ma dogon ni du dozo yake o de la ya soro quoi hudu flene u chama de betema ale kelendi yala ari kono de tebla kono to karamo ke ala ni secret ne ma kuy ni ale bara do kelendi ke kanyana ma yabbe billahi ni hudu bara kelendi ke kanyana ma yabbe ale ka ba ke hudu kelendi sigle yirla to yo ote ai abga bla kono nye wal mai ba so ra chama ba no fe na chama ba no fe kuma na dozo de bushinga kise chikatati ya sa kama na be mi ma wujigi ya fama warafana laka zikraka iwo nam hud masa sulumane ka kononde do odi ko so ne bi na kuma do famo koy obi ka onnege wahabiya obi ka onnege wallahi moriya harami moru ye shirku ye mami jera fe ngara fe minde alayi ibe tay ci fe kira haga men do min jera fe ngara fe minde alayi ka changu umuke aladi njera karsa fe ami barake aniya ke alayi kilinde hudu masa sulumane de hudu masa sulumane naga kira jibril labi jigaka ma tami ngalama de hudu de no fay nano fay ta de ko ni ku kilindui abaka kibaru yau de foye sigatala nabi la yusuf alayhi salam aka sugon kofe dunugoro de kum don dama she dunugoro dunugoro de kum mi kibaru ya di yusufuma aka sugon kofe karamoke ko bi ko wallahi wala bu klek yere neke ni nge ho moru moriya yere nywana ala danayati mor de ba sigi sokono ko hal nan ma boko ala bi ne baloya ya fama abdullahi limaniyat da do ki ko nakadne min zigi aka fo ala yere de bi mo do sinema bi ne baloya e ma dawlawo e ma dala lawo e ma ala don wallahi ni ala do ka ba do lafiara sigatala mugo wi ala ibado ko miya wi ala do ken islamaya to de ngaloyi ite na yahudiya be ka jemara abben qur'ana te don do nyota yahudiya man chan yahudiya fi chini ndoro ne je kono me be ka jemara ibe bang daga bana fefe ne je kono ko bang developer lo abbe yahudiya utay ya fama jemara kaltembe amerique ba kan ko numbe ka yoro ka vote bi na kesla ni amerique kan ho ha honi ni ngiri ube yahudiya bolo de ko me ne ka kolashi be mulu tugo na ba yelama kasoro yahudiya e fi chini ndoro ne amerique ye grand puissant de jamana badiru doni di do toy cewo cebe islam ya konnana ku bi fe ki islam jamana wala ma yeni ira nyona tebi bebi siranye doni di do iranian nu doni yere fima wode be iranian wala ni ko chance doni ka nga ordinateur de la nyere wona iranian wala ni ko moria doni obula o ko so tisra parce que yaudiya yere bi mami kele ka teme du holo beka o irani mais Iran kelen de dilale kala je kono ayi secret mimbe Iran bulu yahudiya bo valeur degré do secret mimbe yahudiya bulu Iran bo valeur degré do o flat se ka be e may morgue ba to tigi fla dugu kelena o mimbe be o ka do ko de o mana je morgue ba to tigi fla Israel ni Iran do suno irisu ka dilale fe ka cha Iran tayo e de laka Israel ka irisu kala kure dinore te ya obi shini te ya oluta ma jaira ta ya e yoko kala sigire do do na ba sigar sa moru ya donda moru ya ala kani nyedda moru ya ka
a kana ke wa biya mun bi ne ga ali so mana wa biya do na dashi borani fe na dashi badi benga maboya aba yere ne billahi ne atula de bika kuma ye wallahi billahi chama mbaka won nege kwa kan ne ga kana ne ngalodo doni mina don de dima wara fa na la ka zikira fa ka don secret don avec ko ke minye ote masa solmane muso mako jora a muso ka sanu chaise la o kirata ya kirado ata jibrila yoro do ata ala yoro do ay de men ina ka mako fe aka mako ya sama ngana ni mi ebo do ha ko e kitabu do men ko manane go ne tay kitabu ko kana ya mo mina kitabu don de dima ata kalamo mina dima wara fa na la ka zikira masa solmane ka konani kodi ete nyamgo ya kwa amako ibe ke nyamgo alhamdulillah ite jama ko jama bi joyla alhamdulillah ibe fe tunafanu kana dima nyamgo ni matoka wara fa na bara doro an hudu lekele ko coup d'état kila coup d'état fora ba do ko mo coup d'état flami a président coup d'état ke tlega ke le président ta de to ko bu coup d'état mu yebi ga bureau kono lekele tle fly na na soro ngache ko shini ko bibo ko dobina wallahi mo de coup d'état voilà mais ni ya sore hudu bara dobe na fi patron e chogo donde odongo nung me ero me na ufeki bui la no kera sabita la stakli fana ngeki genge ibi me sigore na oh me te foi kala ma sigile de ga biro kono e rebe ga telephone manipulé ha piti vivo mali ko mali e video mani nu ala kanike ga nega barake ne ma foko na ne fi o ne go ga ta ga kedi ivo no warafa'ana laka zikiraka iba sebe sien kema woluvla sien bi woluvla ani sien woluvla kodi ni ya sebe warafa'ana laka zikiraka iba sebe muhammadu fane warafa'ana laka zikiraka muhammadu fane woluvla bi woluvla no woluvla inna sillabama ni ya sebe warafa'ana laka zikiraka ibo sebe ni di muhammadu fane ibo sebe ni di din goro mi ni mi chogodo ale flene ya ke gari ka mogodo gere la ngani din kala aka chala fa bi kishoma alhamdulillah ni ma di soro ni klala nashila ni ya besben dabay ebita nyama suzusi ka nashi do jugoro ka dogo ngile da fara bi soro ka bo ebi hudu kono ni masasulu manaka kono ni hudu nyemi yira lesa eba shishi ka mugu kala alhamdulillah ya fam ka mugu kala karamo ke akot letan nane ko fe e ka to e ka parfum kala kamu karamo wallahi to ko ni dawlela suma wallahi ma fo qur'ana yoro mantelle me to ko ni dawlela ni telema doy joro tigi yala ni telema doy jama ki kafo ni telema doy nyo dima me do ka ala ka beso ami anambi anga abono la dunya bita indantira mo watangu erkele ni swazi erkele madafa wala dafaraw mu erkele ni swazi afona la mabashike me fekata Abidjan alhamdulillah evarian o mi dogo kuye ka dogo nyinu fe ala ka anu kanda ami ala ka anu deme ami nala mabashike mardi do ay tule ka ngata Abidjan alhamdulillah nezera Abidjan mi ke yoro mina o de yopogoy cité mami ajiwa amike no cité mami ajiwa cité yere kornana amike cité yere kornana ay tule bike no ni mago bana anga Côte d'Ivoire numéro ka o de 07 09 18 46 45 07 09 18 46 45 atule kanga soro ola Côte d'Ivoire Abidjan nga chibe ni mogo mununche aba do na man soro appel direct la abe wele WhatsApp ka kodi ne ala sona ka fako nebe Abidjan walma nebia ha numéro ko so walla ay ama bla vocal la folo ni mogo vocal la do nga orange mi mebulu o de vocali ya fam afoko me mogo do mina jonna ha abe Abidjan yoro tane bolo kuy ne ya ala madi hal na ne be ongok ne wele ne bi ka ci nyana boy
hali bi dɔ bɛ ka n wele Tulay e bɛna taa Abidjan fana ne ka ci bɛ kɛ cogo di n ko e fɛ ko ne bɛ Mali la ne ka dugawu bɛ minɛ yan o fana ne taara yen a t'i minɛ yan jɛn y'o f'i ye n ko kuranɛ de bɛ ne bolo ne kɛra dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ ne tant que ne dawolo fila in bɛ ka kuma ka mankan bɔ nɛ bɛ ka lamaga a kɔnɔ ne bɛ n da fɔ Ala bɛ sɔn ne de y'o f'i ye bari kɔnɔna o bolisɔn yɔrɔ o kirikarakiriw dugukolo faji tɛ yen ko ne ye n jɔ yɔrɔ min na k'a fɔ ko Ala t'a kɛ a tɛ yen a tɛ yen a bɛ ten hali ne ye n jɔ bari kɔnɔ Ala kana a latigɛ ne kan Ala kana ka segin Ala kana latigɛ n ka fiyewu n tɛna kɛ barimani Ala kana n k'a ye nka bilahi suma walahi ne ye n jɔ bari kɔnɔ ka dugawu kɛ Ala b'a fɔ ko zɔnna n ko e y'a mɛn bari n ko adamaden de b'a saniya wala i bɛ nin de bila i kunkolo la o la k'a fɔ Tulay ci bɛ ni minnu cɛ nin fɔ kun ye réseau ka olu de ye n ka taa ni ka segin YouTube ka a ma dafa a fɔ a ye ko ne ka video fɛn fɛn bɛ YouTube kan a bɛɛ dafalen don a bɛ taa temps fort de n'ale taara temps fort la temps fort tɛ ne se ma ko ye o ye YouTube de nɔ ye YouTube b'a tigɛli min kɛ 5 minutes o tɛ ne nɔ ye dɛ i ɲɛ bɛ 5 minutes fɛn o fɛn na a direct bɛ yen n'i donna direct kɔnɔ ou bien voilà i ɲɛ bɛ ne ka video fɛn fɛn na 5 minutes la YouTube kɔnɔ o direct bɛ yen parce que YouTube b'a ka temps fort de tigɛ a yɛrɛ ye olu o bɛ tigɛ niveau min na anw t'o ɲɛdɔn kuma dɔw la YouTube b'o kɛ yaasa ale ka fɛn ka taa de o parce que ni e ye kunkurunin lamɛn sisan i bɛna nata k'i bɛ taa tɔ ɲini n'i mago b'a tɔ bɛɛ la kɛ i b'o YouTube kelen min kɔnɔ e ka taa sanfɛla yɔrɔ dɔ bɛ yen ko direct n'i ye direct lajɛ dɔrɔn n'i donna i bɛ taa a video dafalen sɔrɔ yen sinon ne tɛ YouTube video hali ti k'a fɔ ko TikTok bɛ tigɛ o kɔrɔ YouTube ka tigɛli bɛ temps fort ye o t'anw se ma ko ye o ye temps fort yɛrɛ YouTube yɛrɛ de ka seri o ye n'i ye temps fort ta dɔrɔn ale yɛrɛ de b'a tigɛ a ka d'a ye cogo min na voilà an ka se t'o yɔrɔ la quoi